ne badenw anw bi fɛn o fɛn fɔ réseau sanfɛ an b'a sɛgɛsɛgɛ de ka sɔrɔ ka kuma an badenw an ka don video kɔnɔ anw bi dalilu jɔ ni cɛw yɛrɛ kumakan de ye ni Ala sɔnna a y'a partager Ala ko Qur'an kɔnɔ la taqrubu zina a kana gɛrɛ jɛnɛya yɛrɛ de la i gɛrɛli jɛnɛya la o de ye haramu ye o bi daminɛ k'i tɛgɛ don walemuso bolo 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 a kɛra baara ye dɛ lima taquluna ma la tafalun abi fɛn bɔ a nɛn kan a yɛrɛ ti min kɛ kebura maktani inda an taqulu ma la tafalun ala sɛbɛkɔrɔ tigɛra aw la ala sɛbɛkɔrɔ tigɛra aw la o de la don o don a bɛn'u ye o a bɛn'u dɔn yɛrɛ siga foyi t'a la wallahi silamɛw tɛ dɛ c'est grave hein an ka don kuma filanan na o dɔ bɛ mun nɔfɛ yirimani ninnu a haramuyalen dɔ silamɛw fɛ silamɛ ka yirimaniw sigi i ka so sariya y'a haramu n'o ye alakira ka sira ye mun kama munna a haramuyara ko a tɔgɔ ye yirimani wala yirimani yɛrɛ tɔgɔ jala ti haramu ye parce que adamaden maniw bɛ ka ban munna yirimani ye haramuyara parce que alakira sallallahu alaihi wasallam ale nana ka mɔgɔw bɔ bolisɔn de la boli dun ti foyi ye yirimani ni faramani wa o tuma ni sariya sɔnna ka kafiriw permettre u ka to ka yirimani bila u bara k'a fɔ a ye anti bolisɔn bilen mais an b'an janto ninnu na comme souvenir ni sariya jɛnna n'o ye a mɛn o mɛn mɔgɔ segin mango i sɔnkɔrɔ ma o kɛra min kɛ kira ko maa o maa dalen b'a la lahara bɛ se ko suraya ninnu ye haramu ye bara i kana sigi ye bon pour que ka mɔgɔw gɛn ka bɔ a la ko wa mɛlɛkɛ ti jigin maa si ka so kɔnɔ so min ni yirimani bɛ karima faamu mais ala kira ye foto haramu yɔrɔ jumɛn kira cira mɔgɔ minnu ma yirikurun batolaw de don boli batolaw de don bon boli o ye yirikuru dɛsɛnɛ ou bien fara ou bien nɛgɛ o n'a ɲɔgɔnnaw bon olu minnu dilanlen don ni kafiriw b'o bato kira nana ka mɔgɔw latuubi mɔgɔw tuubira dɔw tuubira ka kɛ ala fɛ bon o mɔgɔ minnu tuubira ka kɛ ala fɛ ka yirikurun bato dabila kira y'a ye yirikurun bi ye hali bi o dɔw ka so bon n'u ɲininkara nin biya mun na u ko kira ma nin yirikuru n'an b'u mara dɔrɔn c'est à dire ka an hakili jigin kɔrɔlenw na n'o tɛ an t'u mara ko an bɛ ninnu bato bilen an seriyara ni ala ka tilebanjɛ ye kira ko fɛn min y'aw kafiriya ka kɔrɔ hali bi o man ɲi aw bolo a y'a to yen bon mais kira y'a ye hali bi a bɛ ye silamɛ dɔw bolo o ko yirikuru ninnu kira ko yirikuru in foto in haramu don a y'a dabila a bɛ du o du kɔnɔ ala ka hinɛ mɛlɛkɛ ti don ye a kɛra baara ye dɛ a kɛra baara ye a kana da dɔnnibaa ninnu na dɔnnibaa jɔnninw ko don a kana da alimami ninnu na alimami jumɛnw ko don a kana da moriw la mori jumɛnw ko don a kana da wajulikɛla ninnu na wajulikɛla jumɛnw ko don wajulikɛla minnu ko don n'a y'a ye min jogo tɛ ala ta ye olu de ko don n'a y'a ye ala ma min fɔ u bɛ fɛ k'o hakilila di aw ma olu de ko don n'a y'a ye ala ko a ka kuranɛ na ko an ka kɛ cogo min na n'a y'a ye minnu tɛ ten olu de ko don hasidiw de ko don a nafigiw de ko don a walejugukɛlaw de ko don o y'u taamasiyɛn ye ala kira ye taamasiyɛn fila d'a ma o la n b'o di o b'an bɔ o de ye u da bɛ min fɔ u t'o kɛ u b'a fɔ mɔgɔw ye ala ko tɛ n b'u yɛrɛ u t'o kɛ o tuma na ala ma min fɔ sa u b'o de kɛ. siga t'a la ala kira ko o de y'a dɔnnibaa kafiriw ye u taamasiyɛn ye wa a k'u dɔn sa a y'u dɔn ka ban yɛrɛ e bɛ se ka siran dɛ n'o tɛ y'u dɔn walahi e y'u dɔn ala y'u dɔn. kira la maloyalaw kira jogo de ye nin ye ka tila k'a kɛ kalabanciya ni nkalontigɛ ye ka ɲɛsin ala ka jɔnw ma nin ye kira jogo dɔ ye.